actuellement média filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka foli bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su ni waati in na an bɛ Ala fo Ala min y'an si jɔ ka kɛnɛya di ka bɛn ni ɲinɛ sunkalo ye 2023 donc an bɛ sun donbaga bɛɛ fo ka a laɲini tun bɛ mɔgɔ minnu na ni u ka bana y'u bali ka sun an bɛ nɔgɔya da k'u ye Ala ka nɔgɔya kɛ Ala ka u si jɛn halisa ka san wɛrɛ ta ma kɔnɔ k'a sɔrɔ kɛnɛya bɛ yen u ka se ka sun Ala ka an bɛɛ jurumu yafa ɲɔgɔn fɛ bi an bɛ an mɔkɛ fɛ yen an b'an fa fɛ yen an b'an karamɔgɔ fɛ yen n'o ye Bourama Bagayogo ye ka bɔ Kalabankoro n t'a siɲɛ fɔlɔ n t'a siɲɛ filanan n t'a siɲɛ sabanan ye kuma actuellement média sanfɛ su ni tile mɔgɔw b'a laɲini nka cɛkɔrɔba ko don ni farisogo taabolo ka ɲi waati min na an bɛ an débrouiller ka s'a ma ka na ɲin'a fɛ a ka jɛ a ka kuma a denw n'a mɔdenw ni a kanubagaw fɛ bi an bɛ sunkalo kɔnɔna la sunkalo dimanche fɔlɔ ye nin ye hakili la an bɛ Bourama fɛ n bɛ kuma dɔn an bɛ foli ni tanuni kɛ ka dugawu kɛ fɔlɔ Ala ka sunkalo timɛko ɲuman d'an ma an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka ɲininkaliw ye an b'a fɔ ko aw ka sɔgɔlen to actuellement média la aw ka émission ye partage kosɛbɛ ka sababu kɛ mɔgɔw bɛna nafa caman sɔrɔ sunkalo bɛ bonya kan lahiya sogo ani lahiya saga a n'a joli o bonya kan biyɛn dimitɔw furudimitɔw a bɛɛ lajɛlen ka to ligne na kɔfɛ Amadu Bagayogo fana bɛna dɔ fɔ n'Ala sɔnna walasa ka mɔgɔw dɛmɛ banako sira fɛ ani garisɛgɛ ko sira fɛ an b'a fɔ aw bisimila Bourama n ɲankuma an b'a ɲankuma Maïka nin diyara n bɛ an bɛ Ala barika da dɔw ye salon sunkalo ye o tɛna ɲinɛ ta ye dɔw fana bɛ ɲinɛ ta o tɛ san wɛrɛ ta ye n'i nana ka n'an ɲininka an bɛ jamana ka bila de la ka kunnafoni di mɔgɔw ma Maïka dɔnni ci y'ale mais ni dɔnni filɛ dɔnni tiɲɛ man ca e bɛ na ne ɲininka yan i t'a mɛn arajo nin na ne ni arajo kɛ baara daminɛ san mɛn na dɛ mais ne ka fura tɛ arajo so la mais n fana bɛ min fɔ mɔgɔ ye ne la diɲɛbɔ ye mun bɛ taa Kayi mun bɛ taa Sikaso mun bɛ taa n ka région wɛrɛ la mun bɛ taa fɔ Tumutu fɔ Gawo ka taa fura di ko Bourama ka fura ne la fura tɛ dɛ ne ka fura tɛ dɛ mɔgɔ bɛ nin bɛɛ kɛ k'a fɔ ne de Bourama ye ka taa i ka fura di nin bɛ nin kɛ tan nin bɛ nin kɛ tan k'a sɔrɔ ne ka fura tɛ ne ma deli kɛ fura arajo bɛɛ ɲininka a la i kɛ téléphone nabila ma deli kɛ fura bila arajo so la ma deli k'a kɛ ni faama ka taa don ɲɔgɔn ta ɲini na n tɛ ta ɲini na n bɛ san 98 de la ten muso 4 de bɛ n kun a bɛɛ bɛ so kelen kɔnɔ den min bɛ n bolo a bɛ den 12 bɔ waso tɛ cɛman dama mais n'i y'a ye n ye kɛrɛnkɛrɛn kɛ sisan kɛ dɔ ta k'o kɛ n baarakɛɲɔgɔn ye Maïka i ma diɲɛ fɛn fɛn sɔrɔ n'i ma danaya sɔrɔ i ma foyi sɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ danaya de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛfɛ danaya de b'a to Amadu bɛ n ka baara kɛ danaya de b'a to Amadu bɛ kilimu don n ka so la danaya de b'a to a ne bɛ kɛ teri ye e Maïka fɛnɛ an ye ɲɔgɔn fɛ n tɛ dɔrɔmɛ 1 d'i ma o i bɛna fɔ n kɛ fayida fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ se k'u yɛrɛ nafa min bɛ se kɛ mɔgɔ fɛ ɲininkali mun b'i bolo bi u ka girin dɛ nka nafa b'a la o de Ala sugu sɔgɔ o tuma an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana gilɛbaaw ye an bɛ ko min na sisan n'o ye jamana nin ta ni ka segin ye k'an ka yɔrɔ papiyew sanse mɔgɔw kana dimi la fɛn dɔ de bɛ kɔnɔ na fɛn fɛn n'a nana fɔ k'a kɛ de o tuma an kɛ dugawu kɛ sɔrɔsiw ye ka dugawu kɛ an ka faamaw ye ni dara mɔgɔ la i kɛ da kumakan na n'i y'a ye mɔgɔ bɛ taa seli misiri la fɛn fila de don dɛ i bɛ taa misiri baraji kosɔn mais i bɛ da i yɛrɛ de la danaya Ala kana danaya tiɲɛ an ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya k'i ka cɛkɔrɔba fo i da masa ma ne ni de ye libéria kɛ Maïka cɛkɔrɔba min sigilen ne n'a de ye libéria kɛ n tɛ se ka n da don yɔrɔ la a ye ko bɛɛ kɛ ye n ye awɔ mais an ye teriya la mais ale sigilen de ɲɔnɔ a bɛ ɲɔnɔ mais Maïka don o kosɔn ne m'a fɔ n b'o fɔ mɔgɔ bɛɛ ye tiɲɛ de don ne m'a fɔ ko Maïka tɛ yen dɛ mais kɔrɔbɔrɔ mɔgɔ jugu ne m'a ye
ama sene mo wallahi fenfe mba fogo yere ko riberi ma ajuguma yi ya me o yoro ko so ki fo ki bo fo ke koroboro be fo e togola wa ko Bourama ko ma fo koroboro ma jugude me ne ko ni ma ye ama kene la fo ala sigu so ya fo o ka foli kun folo ye ka di me ka chegoro ba sigile ya ke foli dama ala sigu so boya bala fa na mo ke ka bo nyoro ma fo dala sona amena kila ka kamera joka hadna makuma mo ka don ka fo ko be yan honi ko Bourama je nyondo we libera ke ka do ba fo ko koroboro ko jugu suno be ba do am kana kuma ka do tawro ta ba da bismillah mi shongo no ka do tawro o tinya mai ga ninya na do ba fi ke jugu ha awo ala sigu so amba aywa aw bismillah mi shongo ndala ni anga ngal damne toy bi ba Bourama ambe sungolo kono bi 2023 sungolo bi a dimashi folo en hakilla shine atenay yala me fe iga do fa sungolo en nafaka ani mo kan la ben me ka sungolo makano wal maka sungolo sun ala ba Bourama se kan place na tugodi sungolo la ben ke chang sungolo baraji yere ke wala bana do be arama de na fo iti se ka kana yani ike dumuni do tike ilako awa bana do be mine ni ma dumuni do boy ku dumuni na bana o tekene ya sungolo abi lebe ni adi mogoma sungolo mogo farbi jaga bwala sungolo abi ko chama ke obe sungolo yere sungolo be na femi kama ko la ya ebe la na fado aish amon ba aso ndo sella ote nere mi flen tale mi na ka ta arafa ka ta mutalifa muruba fo yoro ko la baikala mo la baik ya fam ni ye la ya joli sul teke ta ni kameta muru fo kameta bama non fa mbita yiri bolo fewa ni ye la ya joli soro ni batima bi bulu ibita la ya foga samfe ka joli sama a joli sama le ni yake usulana ngunye kelengele ni ka nanya kami ka daklila la ya joli ibi usunai geresege de benati awa ani ngunye la don la ya joli geresege furali la ya joli kungolo dimi abambeli kerala ye tara moru fe amakene ya ay tara bamon fe amakene ya bil la ya joli sama ka kan kunje la don ka ken nyama la don ibe kungolo wusula ke barangati bilala abe ba pep tutala tatala la quoi la ya joli ibe la ya joli ta e ko ka gui I musoyi e ko ka gui chei ibe la ya joli ta ki wusunai ken yiri no kala ka gunya la don kala wal ma ka nyama la don ka nyama la do kala atomi be ni yo fosisa aw fleni aw ni mo gombe baraka sama mba fogo bidaya e sama yere be bidaya kororo bidaya ko karsa bidaya ko ba fo ka chade ibe la ya joli ta kana dugo mo kola de bana ye kamana gan kono gwa kelela kono gwa ma fi keta sunyeli ke ma fi keta mogo din fuka ma fi keta kojugu ke ibita la ya jolita keta misiri kono fanyela keta sali kurasa ka jibe yele makono ke la ya jolido kala ibi sergi mina nai ni kala ne no doni ba fa ila anta subhanaka inni kuntu minan zalina abe geleya ni be boyka la ya joli misiri kono ji la ya joli ibe la ya joli ta sogomanda fe ki sel salatu be black mamina fayiri salatu o ka sori sigile wululo ibe nante naka iba kemenani ke sinye kemenani ibe nante naka iba sinye kemenani ke beni salatu blali hakilla ko yiri boni soma ya bebe ma ka fo mbe yiri bo nte seri yiki yere perdi abe bismillah di boni ye nu nana kana nante naka kelegeleni ibasa ba fo bismillahir rahmanir rahim ina ante naka le kausara fa sajira bika wani harna senya ka wala btaru ibasi ye keme nani ke tamisi de la fenyeta ke alaya joli kala ke sirji minai yake mago ala banya awo kono do be uba fo ko sege ebe sege don sege ni abta siedenta nabita siedenta bi kame fo eba don sege beta siedenta ba siena bo na siena ba aba fo bismillahir rahmanir rahim ina antina ka alika usara fa salila diga wani hari na senya ka wala butaro ba siena bo
abita sieden ta sieden tigila bugudala muro ka ta dumu na tora ola ay siye wulun flanke ay ka ta sietigi ba fon pa na ya ko wulun flanke ni e den soro biliba na betati awo bama abi fogo jiga aba ho bismillahir rahmanir rahim ina antena ka ali kausara fasali lilabika wani hari na senya ka ko labtaro bama ba abe wulite abe bagamenta abo ya e korabitota dantan fombe abe samana fie sabe dinge kono kolon kono safin abita do dinge kono ka to dinge kono abe nante naga de kala musulman ma fo mka nyefie alaka barade ma fu ka mo ko nu sonne mo ko so ngam musulman ni lo siraka ibe nan be musul kono fenyeta ke nante naga ka sie keme nani kala bi selji minai keme nani ibe klaka o keme nani mo tay koro ibe selji minai ibe sigi kanata yoro siro ima nante naga sie keme nani ke klewokle deben tati ki dai kekle iso meta dima samana fi abe to kolongono abe nante naga de kala awo abada silmesro mo si atita mo si fe ko so nante naga fembaye o nante naga keleni ali ba ambedu anante naga kono ni yen kunjeta ngunje mimbala abe duguma abulu be dugu foarite bana galela be kogo bana baton bisa o jide bon fe yawo jidme wo sita dunole sita dunu baji sita dunu keleni ni tara sita nulun ta ke ya tasali kono ke nante naga kisiye keme nani kala ki sigi ibe ke nkunje bana mana mogo mine be ko kabisa ibisa nkunje ni ta ke tasali kono jini ta ka tebinai ni yake bana bato atekli sabaso nama wila besa ko so ni yenyinga be doni de fo nante naga kala ala sugu so ame fuli dima Bourama ni ina tena ka anyingali kuma mbolo amena kakala aye duna kono ay fen fola hali mungu tan yo kan nyingali la donc ame fuli dima ko sobe e sungolo ban konna maro mo chama bi imago do ala ko sobe wala sa akobe se ka bela yele nafa fen balido Bourama émission hal sa ma konna la émission Doni Kènè bi ambe sungolo kono ambe ala fo ka barkada e amna se muma o de mo chama bi bana keleme ka usege kenenga la biendimi ani fudodimi ani fenchama ngama dam ne biendimi da babuna biendimi mo be se ka munge ka kumbe wal man nabi le be se ka munge ka kene ni yin ngala ne babdon ne badon nte docteur kan to ko fayde na be malaya aya fo tiemo ko tie tortura kli wora ka be so quoi sortura kli wora ke kan ka sa nere min flente ni fa non yere la de ngane fura yoro donde aya foti mamina muso nana kana ne sura ko Bourama ko do toro ya fo ko to tura kle woro ne ko gonete alaide ne fura bolay sungolo temene ne ko roke saraw ne te alaide sungolo temene ko roke sara ngane be sababu do ala hinala muso dembe saka to asinga tiebe saka kunta muso singa muso be saka ti kunta tie singa ngone ta laide membe bien du furafi ni yake na sababu taro drabe kene ya awa maiga ni bien mi kam mo soro kana foike ibita na ko tigu fe na ko ibado ma mo be manje se o mumbe manje se ne ubita manje suna manje mana bimola amana koko kana karabindu na le ufene ke mo fogalo manje papayi de quoi papayi abi fodi mun ko papayi amba de fo papayi ti ufene ke mo fogalo awo ka do karabinna ko ni ya do karabinna ni ya di muso kono mamo a jiginin toto le de ke abesa abeto muso kelero abet ebe manje blene kata karabina wa acheni mane ebe to di imuso kono mama banatala kono masi docteur ma wati mi po kaka gejigi o do manasi na yo karabina ta kono mana wule ufara sontanya fiebe tigala nedi fiebe tigala fendo bala mali docteur o bise barala de ne ise mindo itodi do bo o yoro ko so ni karabini kana karabini do manjela bo ana mo woye ko minga woye ko jigu danse dai
Maika wari Maika ne yɛrɛ bɛ ɲininka e bɛna ɲininka ko ne bɛ kuma dɔ fɔ e ma ne ɲininka la dɛ Maika n'i y'a mɛn karisa ko karisa ye fulomani ye e bɛ fulomaniya dɔn wa fulomaniya kɛ jugu ni bidaya ye o ne de y'a fɔ karisa ye fulomani ye a kɛ jugu ni bidaya ye fulomani bɛ mun de kɛ i y'a fɔ u bɛ mun de kɛ n'u jɔlen don nin ko façon ninnu kan u tɛ dɔ wɛrɛ kɛ i bɛ taa karabini i bɛ karabini kelen nin ye n'i y'a don manje kɔrɔ a bɛ mɔgɔ faga mais ni biyɛndimi ka mɔgɔ la i bɛ taa manje lajɛ ka taa nakɔtigi fɛ yen manje min bɛ y'a bilen sira ni dɔ b'a ka kɛrɛ la ten a b'i ka kɛrɛ la ten i b'o manje san k'a sɔrɔ a jɛ bɛ bɔ jɛ i b'a dɔn ma a bɛ ji jɛmani min dɔ bɔ o ji jɛman n'u y'o sɔrɔ min i b'a bɔ i bɛ na n'a ye i ka biyɛndimi tɔ a tɛ su dɔn a tɛ tile dɔn i bɛ n'a ci n'i y'a ci i t'a o tɛ kɛ mansin na dɛ a cilen n'i bolo i bɛ saɲɔ dɔ folo kolonkalan na ka saɲɔ nin folo kolonkalan na k'a ni manje kisɛ nin susu n'i y'a ni manje kisɛ nin susu i b'a da tile la n'i y'a da tile la a dalen ni tile la k'a sɔrɔ biyɛndimitɔ dalen y'a ye k'a ni manje saɲɔ bu ni susu i b'a a ɲagami n'a ye ka taa misi bɛ faga yɔrɔ min na misi ɲɛfɛsi misi ɲɛfɛsi nin i b'a san n'a yɛrɛ b'i bolo i bɛ taa misi sen san k'a ko ni tɛmɛfu ye i b'a sisi a sisi n'i y'a sisi a sisilen bɛ t'i bolo dɛ sarabon na i b'a ni manjekisɛ ni a ta k'a k'a la i y'a kɛ lebitɔni ye o i y'a kɛ kafe i b'a ye biyɛndimitɔ a kuru ɲɛ kelen a bɛ biyɛn bilen de n'a ye biyɛn bilen foyi tɛ s'a sɔrɔ manje de b'a furakɛ o de kosɔn fɛn caman b'a la n'i tɛ min dɔn i t'o dɔn o n'i ye ɲininka la biyɛndimi manje de b'a furakɛ mais ni biyɛndimitɔ nana an fɛ yan an b'a furakɛ min tɛ a yiri ka ca an bolo an ye yiriba min f'i ye ko dendanba nin yiriba a bɛ biyɛndimi furakɛ misi sen bɛ biyɛndimi furakɛ misi sen nin fana dusukundimi a b'a furakɛ misi sen nin fana m'o kɛ o y'a ka baara de ye ala sugu sɔgɔ an kɔni b'o dun dɔrɔn an sen fɛ de mais an t'a dɔn a bɛ nin de furakɛ kɛ a bɛ nin furakɛ kɛ ala sugu sɔgɔ a yiri kɛ ca an bolo ala sugu sɔgɔ ba Bourama o diyara n ye kosɛbɛ an bɛ émission filɛbaga bɛɛ fo mali kɔnɔ mali kɔ kan an bɛ téléphone numéro fɔ walasa minnu bɛna émission in audio lama sɔrɔ a bɛ se ka téléphone sɔrɔ cogo min na 75 17 08 44 o ye Bourama Bagayogo ka téléphone direct ye nka mɔgɔ kana wele su dugula fɛ mɔgɔ kana wele sɔgɔma joona fɛ à partir de 10 heures i bɛ se ka wele wala wula fɛ fɛn ka taa se fitiri ma i bɛ se ka wele n bɛ segin a kan 75 17 08 44 o ye Bourama Bagayogo ka téléphone numéro ye ni mɔgɔ b'a la ka ɲininkali k'a la i bɛ ka laɲini dɔ k'a fɛ ba Bourama émission Doni Kènè an b'a kɔnɔ halisa an bɛ taa bi an hakili sera kɔnɔ dɔ ma kɔnɔ an kɔni b'a ye denmisɛnninw b'a minɛ denmisɛnninw b'a faga mais dɔ y'a fɔ an ye ko nafa b'a la n ko ni nana e fɛ don min na n bɛ ɲininka ko a tɔgɔ ko mori bilenni ba Bourama mori bilenni nafa bɛ b'o la mun fana tɛ pan ka wuli ni mori bilenni an ka masakɛ dɔ de bɛ yen o ka kɔnɔ de don u b'a fɔ o ma ko mori bilenni mori bilenni e kɛra balimatigi ye cɛ 20 cɛ 30 a dɔ ni dɔ tɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ bɛ u ta daga sigi o ma ɲi so ma a bɛ du ci a bɛ du ci n'i ye mori bilenni sɔrɔ i b'a kunkolo tigɛ k'a sisi a n'a si k'a sisi i b'a jeni k'a tobi k'a mugu bɔ a kunkolo n'a fugu bɛɛ Maïka n'i y'a kɛ dutigi y'a kɛ hali n'a sara tiɲɛ ko kɛlɛ tɛ k'o so kɔnɔ mori bilenni de b'o kɛ mori bilenni a fana nafama ye Maïka i ye denni ye sa o bɛ ka aw cɛ kati gɛlɛnw de la Maïka y'a to Maïka o bɛ ka aw cɛ kati gɛlɛn de la i ye muso furu su ni tile e bɛ muso fɛ mais ni muso cɛ bɔra fitiri fɛ a tɛ na tugun ni cɛ bɔra seli fana fɛ a tɛ na tugun an t'an terikɛ fɛ yen n'i nana ka na mori bilenni ta u b'a fɔ ɲinɛ dɔ ma ko kule ɲinɛ de b'a dɔn wa a dabolonin ka jan tu t'a la ta t'a la i b'o k'a la ka basan gerenge kunkolo k'a la ka ba nɔnɔ k'a la n ko basa gerenge nin
basan gerenge ni ya kala ke banono kala a te dunde ni mo na ni fe ko be muso bara na ko ta dumuni fen sa ibi baro ke dumuni ga fe no cheke kempe kana jamo ni ye muso ke to ki la dumuni ga bi fe ni ye chef ne ke to ka la dumuni ga bi fe me ni ye basan gerenge ni ta iba ke banono kala ke ntubani nyaga kala ntubani ma fanda bismillahir rahmanir rahim la ya fa idla ka fa ya me farafin yiri mantel ni morbara de morbara mantel ni farafin yiri de ni ambe ta furabo ke tim makonya farafin yiri ni morble ni tani na mabo amba ko simila ante bi daka wole bani alquran tuuche ibina muso bara ke ba ko simila ike haketu ana mo uba ko mori bamana bara ke teli ubita saga mun foga ubita ba mun foga ubita siye mun foga anti siye ni kan furu ni anto tiga koy jurni ndo de be obli mania o siye la anto tike ba fene ambo foga akample ni anga mbole bamana ya de yo at kample ni anto te foga ati foga ambe murudo korote ke bunu tike naye baganta bagani ankoto ke e fogani ni ne mago be nya e ki dai ni mambulo ka abi pri famin tigente abi dauka ba ko saraka mneni yame chef ne mi pri chef bi pri ke soroni famin ta tigente abi biri adisika ki ka saraka mneni woroni ambe woroni ta ambe woroni te mi me na fila akono ambo o janya ne doye amba firi ke taki biri ne takenja mi jang ni o ya politique yoro ni mi jang ama fogila woro nyale de e ma jane basitiki yara bi ni soja afili to de do la ilaha illallah maika ala mana mogo sa mogo ala mana mogo deme ki hajuda bismillah kan ibe ala sandu la akbar e ma clé do ne ka radio la nya clé e ma clé ne bi yiri bokoy mais ni o clé soro mogo mi fel mi no to fi biu ouais ne clé ni soro bara de bulo bara kelingele ni o de ba fere maika bismillahir rahmanir rahim ni ya siye kemen nani ke kokoro namanya ala toro bismillah duron way bismillah ni ya kemen nani ke beni saratu blaliye aya ke mago ala banya ne clé soro bayu fe bayo ale bare bulu bare fenen ka soro akakara mo ke bulu bo ambudu barkada ala sugu we be mo sama mago nya ino te nyonga de o de ala sugu awo Bourama ni jara ko sebe ambi fo linta ni dima ay anga ngal to e fly e fanfe nga nya no che ang me fe ka sadi amadima abena nyamna dawina fla fene fo mo fene ka don ka fo ko halni Bourama yise mo fura boni kuma la dumna ala so amse amadi fene amse ka hanwasa do ala donc fene na kuma yanga ngal sabaka feno be samiala ameju nyama yo buna bloquer anga dala abna teme ansengola la mais ante na fadola o be ante kachugo dola ya amadi buna kuma wuka anyo modo la ni ke kango ka fe ani gese koro mo be gese ni mi ka to kungo rifli yala na fabula wa absa ke ka feno globo absa ke ka feno shi amadi kuma wuka avec la tunga kuma nere kan tukuni ne ni ngali sabado bana kaso anga wati ma tante ma amin nan na faraka ama ko bismillah ambe ani amadi ba yo nyomula kuma ni ngali sabainka jala maika be fulla se an lajɛ jama bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ yan mali kɔ kan be fulla se bɛɛ lajɛlen ma ku uni ciw ka lajɛli cogo ɲuman na ani u ka faamuyali cogo ɲuman na i jiwo ye folo ɲama min fɔ ni ma i ka nafa b'a la bi kosɛbɛ kosɛbɛ an ka bi hadamadenya yɛrɛ tagabolo kan mɔgɔ caman ba bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ la u bɛ lajɔ a lamɛnbagaw ka hakɛ to kɔnɔ la kɔnɔ bɛ se san 1 san 2 u tɛ jigin dɔw yɛrɛ ka kɔnɔmaya bɛ se hali kalo 12 yɛrɛ ma ka sɔrɔ u ma jigin ni o b'i la ka se ka jigini teliya a kɛla bana de ye o a kɛla dabali de ye o jigini ka se ka teliya i bolo joona joona i bɛ jiwo fɔlɔ ɲama ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan k'a don bɔgɔdaga la k'a tobi i bɛ to k'a min kɔnɔ mana da cogo o cogo ma i la o bɛ kɔnɔ wuli a tigilamɔgɔ bɛ jigin
a kɛla dabali kɔnɔ ye o a kɛla bana kɔnɔ ye o n'i ye nin kɛ dɔrɔn a tigi b'a yɛrɛ sɔrɔ ala sigi sago gɛsɛkɔrɔ ale fɛnɛ nafa ka bon kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ la bana dɔ bɛ an fɛ yan bi waati ko tɛ bi ko yɛrɛ tɛ n'o ye kirikirimasiyɛn ye a bɛ den ɲumanw de minɛ ni kirikirimasiyɛn y'i ka mɔgɔ sɔrɔ Mayiga i t'i dɔwɛrɛ kɛ dɛ i b'i gɛsɛkɔrɔ ɲini gɛsɛkɔrɔ kuru 7 ani bɛ taa kaburudon kɔnɔ yiri min kaburudon kɔnɔ yiri kuru 3 kɛra yiri sugu sugu n'i y'a sɔrɔ kaburudon kɔnɔ i b'a kɛ kuru 3 ye ka bɔ kɛnɛma ka na gunjɛ kuru 1 fara o kan tɛ yiri 4 k'o fara gɛsɛkɔrɔ 6 kan k'a don daga kɔnɔ k'a tobi i bɛ to k'a min tile 40 ni tile 40 n'i y'a min dafa ma i ka kirikirimasiyɛn bɛ taa a bɛ taa a b'a ban pewu a bɛ kirikirimasiyɛn ta ka bɔ fari la pewu gɛsɛkɔrɔ ni kaburudon kɔnɔ yiri de b'o kɛ ala sigi sago nɛrɛ fɛnɛ ale nafa ka bon i n'a fɔ an yɛrɛ bɛ sunkalo la nin waati in kɔnɔna la furudimi kɛlen don ka mɔgɔ caman sɛgɛn bi kɔnɔnabana kɛlen don ka mɔgɔ caman sɛgɛn ni furudimi b'i la fo y'a sɔrɔ i tɛ se ka sun i bɛ nɛrɛ mugu ɲini ka ɲamaden mugu ɲini k'a susu jabɛti tɔw ka ca ni jabɛti t'i la i bɛ se k'a kɛ k'a sɔrɔ i ma sukaro k'a la i bɛ se k'a kɛ ni jabɛti b'i la ni i tɛ sukaro k'a la mais ni jabɛti b'i la i tɛ sukaro k'a la i b'a susu ni ɲɔgɔn ye i bɛ to k'a mugan waati bɛɛ a b'a to sun bɛ nɔgɔya i bolo a b'a to a bɛ furudimi fɛnɛ ban ale b'o kɛ a bɛ yegentu fɛnɛ kɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ yegentu ni yegentu y'i ka banabaatɔ sɔrɔ dɔrɔn a sera jɔyɔrɔ ma yegentu ye fɛn gɛlɛnmanba de ye bana kɔnɔna la mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ yegentu u bɛ nɛrɛmugu nɔni ka zira fara furonki k'a n'a daji ka ani nɛrɛmugu nɔni ɲɔgɔn na i bɛ to k'a min a bɛ yegentu fɛnɛ jɔ awɔ. an bɛ Amadu ka telefɔni numéro di fɔlɔ yanni an ka kumakan laban d'a ma ni a bɛna kuma ye yiri dɔ bɛ bin dɔ bɛ ko ngolo a bɛ dɔ fɔ o fɛnɛ kan mais yanni o cɛ a ka telefɔni numéro 77 66 69 32 n bɛ segin a kan 77 66 69 32 o ye Amadu Bagayogo ka numéro direct ye n'i y'a wele o la su ni tile i b'a sɔrɔ n'Ala sɔnna walima i kuma fɛ WhatsApp kan Amadu i bɛ kuma ye ngolo kan ngolo fɛnɛ ye bin sugu jumɛn nafa jumɛn b'a la ani ka kumakan laban k'e ka parti kuncɛ an ka na cɛkɔrɔba fɛ ngolo ye bin ye bin bɛ bɔ samiya fɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ la sugunɛ ko problème b'u minɛ sugunɛ bɛ jɔ tile 2 tile 3 a dɔw bɛ yen hali u tɛ se ka tagama f'a bɛ kɛ i n'a fɔ opération o bɛ kɛ sugunɛ bɛ tigɛ pewu ni sugunɛ tigɛl'i la k'a fɔ k'a tɛ na i bɛ ngolo tobi ngolo yɛrɛ bulu k'a tobi i b'a min o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ma i ka sugunɛ bɛ na ngolo de b'o kɛ bin de don bon muso dɔw fɛnɛ bɛ yen n'u ka kulu bɛ na o k'a kɛ to kɔnɔdimi b'u sɛgɛn kosɛbɛ denko yɛrɛ gɛlɛyal'u ma n'o b'i la fɛnɛ i bɛ ngolo lili ɲini k'ale fɛnɛ tobi i bɛ to k'a min a b'o tɛmɛ n bɛ se ka min fɔ ngolo kan o y'o ye folikan laban min bɛ yen n bɛ foli di maliden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ an bɛ jamana min kɔnɔ nin ala ka basigi na jamana kɔnɔ ala ka jamana in fanga kura min filɛ nin ye ala k'u dɛmɛ k'u dɛmɛbagaw k'u dɛmɛ an bɛ sunkalo min fɛnɛ na ka sunkalo in tɛmɛcogo ɲuman k'a di an n'an baden silamɛ bɛɛ lajɛlen ma hakɛto b'o kan salala mahamadu ayiwa an bɛ segin ka foli di bɛɛ lajɛlen ma tuguni ni an nalen an mɔkɛ kɛrɛfɛ n'o ye Bourama ye Bourama Bagayogo ne y'a denkɛ ye ani mɔgɔ min sigilen bɛ golo kan kabini bi a bɛ balo la o ye Amadu Bagayogo ye dakuruɲa 2 k'o fara fakɛ a n'a karamɔgɔkɛ ka kuma kan an bɛna ɲininkali saba b'an bolo an b'o tɛnku Bourama la ka émission kuncɛ ka sababu kɛ waati la baaraw don bi an bɛ sunkalo la kow ka ca nafila seliw ka ca ani fɛn caman Bourama cɛyabana a bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛ wele a la u b'a fɔ ko a fura a duman ye jumɛn ye an ye caman fɔ ka tɛmɛ nka bi ne bɛ fɛ i ka kuma ye a gelelama kan mɔgɔ y'a fɔ ko gele fana bɛ cɛya fura kɛ yala tiɲɛ don wa yala Bourama bɛ se ka ɲa filɛbagaw ni kanubagaw ma ka u dɛmɛ ni gele ye wa gele cɛya fura yɛrɛ yɛrɛ de ye gele ye mais gele tɛ cɛya fura dɔrɔn kɛ o mɔgɔ mun b'a la kɛ hakɛ to dɔw bɛ yen ala b'u gɛrɛsɛgɛ don su koli la su koli o fana ye baara gɛlɛnba de ye ten mɔgɔ ma sa ka t'i ko k'a don seliji la k'a ko musow b'a kɛ cɛ b'a kɛ jaro gɛlɛya dɔrɔn tɛ koyi ayi f'i ka ko gele la dɔrɔn de la ɲamamafɛn gele la dɔrɔn de b'a ɲama tigɛ terimafɛn gele la dɔrɔn de b'a tigɛ a kele tigɛ gele la dɔn u b'a fɔ yiri dɔ ma ko n sera n je jatigi faga
n'i ye gelela dɔn sɔrɔ n sera n je jatigi la fara sɔrɔ n sera n je jatigi faga o la dɔn sɔrɔ i bɛ kolonkisɛ 40 k'a la kolonkisɛ manama ninnu tɛ dɛ kolonkisɛ ni manama ninnu tɛ dɛ kolonkisɛ 40 i b'a kɛ ni somakɛ ko n b'i faga ka na sira la ni suba ko n b'i minɛ ka na sira la ni mɔgɔ ko k'a b'i ka bureau kɔnɔ baara tiɲɛ ka na sira la to ka wusu dɔrɔn taa gelela dɔn ɲini kɛ kolonkisɛ kɔnɔma 40 k'a la i ka susu Maïka an kɛ da Ala la sa fɛn nin bɛɛ de ye bisimila rahmani rahim di kana na siga o la n tɛ don sufini na ne la Ala y'a kɛ sɔrɔ ne bɛ Selenge n taara ka taa sɔrɔ u bɛ ka alikuranɛ jigi sɔgɔmada fɛ o y'a sɔrɔ n ka 504 bɛ n bolo n ye mobili jɔ ka taa u sɔrɔ u nana alikuranɛ in tila k'a di mɔgɔ bɛɛ ma ka ne sigilen to fɛn ma di ne ma bɛɛ y'i ɲɛ jɔ ne la ko donsofini min na ne ko n ko karamɔgɔ ko nin de kun ye mun ye n m'a fɔ jama kɔ dɛ alimami bɛ yen mɔgɔ bɛɛ bɛ yen n ko nin de kun ye mun ye e bɛ n'ale kuranɛ di mɔgɔ bɛɛ ma i tɛ foyi di ne ma n ko tun ka kan ka dɔ di ma ne tun y'a fɔ ko bisimila rahmani rahim kuli huwa allahu ahad allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad muru fana tɛ nin ɲɛ jɔ dɔ dɛ o kosɔn gwelela dɔn n'i y'a sɔrɔ k'i wusu n'a ye ani sera in je jatigi faga suba t'i minɛ kɔrɔtɛ t'i minɛ da t'i minɛ da kɛ jugu ni kɔrɔtɛ ye mɔgɔw bɛ kuma fɔ ko dajugu la ilaha illallah muhammadu i kɛ hakɛ to président ninnu bi mɔgɔw lajɛlen k'a ka taa mission k'u ye a kun ye da de ye hali n'a ma diya i ye n'i y'a fɔ ala k'i kɛ tan ala b'a kɛ ten awɔ ni mɔgɔ ye dugawu k'i ye u k'o kɛ n'o kɛ faama ninnu bɛ ɲɔgɔn lajɛ k'u kɛ bɛɛ lajɛ bɛɛ ka taa dugawu kɛ a kɛ mɔgɔ da filɛ dɛ ni min ma sɔn kɛ dugawu kɛ o y'a jugu de ye awɔ ala k'i kɛ tan ala b'i kɛ ten de hali n'a ma diya i ye fo n'i ma fɔ ala ye dɛ mɔgɔ ta tɛ ala ye o bɛɛ ye bisimila ye de bɛ gwelela dɔn ɲini n'i ye gwelela dɔn ɲini ka n'a kuma la dɛ wasolonkaw bɛ fɛn dɔ k'u ka juru kan u b'a fɔ ko kerete i bɛ kerete dɔn wa fo a bɛ kɛ juru kan i bɛ taa kerete bɔ ka taa suguba la ka ɲamakuforo k'a la i b'a n'a susu i b'a mugan ni bɔlen cɛyara san mugan i ni muso bɛ baro kɛ n'i m'o kɛ Maïka yiri kɛ can sa i bɛ nin kɛ i bɔlen cɛyara i bɛ nin kɛ i bɛ segin cɛya ma n'i m'o kɛ wara dɔ b'an fɛ yen u b'a fɔ ko damɛ i bɛ damɛ la dɔn yiri ɲini ani n sera in je jatigi faga nin i b'a golo tigɛ ka k'a la i bɛ wusu n'a kɛ bakɔrɔni cɛya k'a la i muso b'a fɔ k'i bɔlen yɔrɔ jumɛn a golo ten k'a wusu n'a ye tu t'a la nin fɛn fɛn bilen tu t'a la ta t'a la ka na se karamɔgɔ ma nin kuma banna Maïka fɛnɛ minnu tɔ kelen fɔ u nege de bɛ mugu la caman bɛ maloya k'a ɲininka i mana taa musokɔrɔba fɛ i bɛ kɛ cɛ ye i mana taa fitinin fɛ i tɛ kɛ cɛ ye ka n'a fɛn wɛrɛ kɛ dɛ e b'o kɔrɔ dɔn wa an ka bɔgɔso farafinso nin a bi jɔ ni finfin min ye i bɛ t'i sɔnni kɛ k'a bɔ ka t'i sɔnni kɛ k'a bɔ bɔgɔso jɔlen ni finfin min ye o bɔgɔso la i b'o bɔ muso mana t'i ko ɲɛgɛn kɔnɔ i bɛ taa la safunɛ ji ta k'o bɔgɔso o finfin m'o ta i ka sigi k'i cɛya so sa i n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn tu t'a la ta t'a la Maïka mɔgɔ bɛ taa miliyɔn tiɲɛ nin nɔ ka taa karamɔgɔ fɛ i bɛ miliyɔn tiɲɛ nin nɔ n'a b'i la i bɛ taa musokɔrɔba fɛ i ka ɲi i ma taa muso dɔ fɛ i ka ɲi mɛ ni n'i y'i sɔrɔ e de bɛ to mɔrɔmɔrɔ kabini ni fitiri sera a cɛ fasɔn bɛ dogo o tuma na i y'a fɛ n kɛ dɔɔnin min fɔ o la n tun b'a fɛ o kumaba kelen fɔ awɔ ayiwa jɔn ye kosɛbɛ ba Bourama Bagayogo i ni ce ni baraji émission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa baɲuman la bi an bɛ transition fanga la finitigiw u bɛ kɛlɛ la u jugu bɛ ɲɔgɔn na a mɛnna yala ba Bourama yiri bɛ yen walima faydaw bɛ yen k'a di walasa sɔrɔsiw finitigiw bɛ se ka taa cogo min na k'u yɛrɛ lakana ka bɔ juguw tɔɔrɔ ma an b'o kɛ sunkalo bonise ka di an ka mɔgɔw na man dan t'i ye u bɛ fɛn min dilan ka bila u senkɔrɔ nin a kɛ pɛrɛn a ma daminɛ sisan n k'a kɛra Segu Ture a ma foyi ɲ'a ma Segu Ture a kɛra la kɛ k'a kɛ npɔn kɔrɔ npɔn a ma wuli ni da a la a ko f'u ye u kana jɔyɔrɔ dɛ
sɔrɔsiw kɛra jɔyɔrɔ n'u bɛ taa miiri nin bɛ don yɔrɔ min na mɔgɔ min bɛ taa kɛ n'u b'a fɔ ko moriw mana fɔ ko n bɛ taa n den ɲɔ alikuranɛ kalan n b'a fɛ dugawu kɛ a kɛ dugawu kɛ u bɛ taa dugawu kɛ sogo nin na sogo min b'a la u bɛ taa dugawu kɛ min na kɛ sogo min na ka taa dugawu kɛ u ka alikuranɛ jiginnen bɛɛ nisɔndiyalen u bɛ taa sogo nin na u bɛ taama kan a kɛra basi ye o a kɛra kini ye o a kɛra to ye u bɛ sogo min faga kolo min b'a kan wa sɔrɔsikɛ bɛ taa o kolo dɔ ta a b'o kolo dɔ ta k'o bila a kun a ka pɔsi la dufaba b'u la kulusi la kana maloya la i bɛ dɔ dun a dɔ ten k'a kolo bila i bɛ taa marabaw fɛ wali kelen boso fɛ bamakɔlɔbɛlɛ bamakɔnɔbɛlɛ i b'a bila ale kuranɛ jigin sogo i tɛ sɛbɛn k'a la i tɛ foyi k'a la i tɛ to kasara rɔ mobili mana bi i tɛ to a rɔ foyi tu t'a la foyi t'a bamakɔnɔbɛlɛ mɛ ale kuranɛ jigin sogo de la kuma bɛ fɛn jumɛn de kɛ bon ka tɛmɛ ale kuranɛ kan wa ale kuranɛ jigin yɔrɔ a kolo ta i kɛ bamakɔnɔbɛlɛ ta a tɛ to mɔgɔ kun a kɛ to kasara rɔ ala sugu sɔgɔ n'i ye ɲininka o fana finitigi o ye finitigiw ta dɔ ye ala sugu sɔgɔ awɔ babura o diyara n ye kosɛbɛ actuel media sanfɛ halisa an bɛ foli bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su ni waati in na émission Doni Kènè an bɛ spécial dɔ kɔnɔna na n'o ye spécial ramadani ye a bɛ bi dimanche la ka dugu bɛ jɛ o ye sini lundi babura ma an ka émission sera kuncɛ yɔrɔ la ɲininkali laban dɔ bɛ m'o k'i la ka sɔrɔ ka folikan laban d'i ma o bɛ diya n o de ye jelilabana jelilabana suguyaw ka ca nka furaw bɛ yen min bɛ se ka jelilabana ninnu ka jeli nettoyer walima ka segin a cogo la walima a kana k'a kunbɛn a kana se ka kojugu k'i la jelilabana tun bɛ yen n tɛ se ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ ni sisan denmisɛnninw b'o kɛ maa anw t'o kɛ a tigi de tun bɛ taa tubabu jamana la ka taa joli ko san o san a bɛ taa joli ko ka na ne ko nin t'a fura ye koyi ni jelilabana b'i la i joli bɛ taa ko tu t'a la ta t'a la i bɛ nɛrɛmugu ɲini an y'an ba fɛn dɔ an tun man kan ka ba yɔrɔ koyi nɛrɛmugu y'an ta ɲɔgɔn ye i bɛ nɛrɛmugu ɲini ka datu ɲini ni jolilabana b'i la n'i ye nɛrɛmugu ɲini i bɛ datu ɲini i bɛ n'a don ɲɔgɔn na i bɛ sara donso la karamɔgɔ yɔrɔ ɲɔgɔn i bɛ sara olu la ko n'u taara kungo kɔnɔ wali kelen an ka finitigiw zoforo ni donso de b'a d'i ma i b'a sara nzonbero la ko n'u taara kungo kɔnɔ k'u kɛ sama bo d'i ma sama bo n m'a fɔ bana nin tɛna i joli minɛ dɛ i bɛ jeli bɛ ko jolilabana bɛ la i y'a furakɛ farafin furakɛlaw fɛ a ma kɛnɛya i y'a furakɛ dɔgɔtɔrɔ fɛ a ma kɛnɛya i bɛ taa samabo ɲini ka samabo nɔɔni k'a ni nɛrɛmugu don ɲɔgɔn na i b'a dun awɔ jelilabana nin a bɛ taa k'i to yen a bɛ k'i joli la maa tɛ k'i sababu ye a ma ka sugu jelilabana sugu o sugu sama bo de b'a furakɛ awɔ mɛ sama bo sisan a bɛ ye an ka fan min fɛ ni o mara tiɲɛ o ye kucala de ye kucala a bɛ yiri dɔ de dun o tɔgɔ de ko sama nɛrɛ ne ye yiri patron de ye a tɔgɔ de ko sama nɛrɛ sama nɛrɛ dɔw b'a fɔ a ma ko jimi jama jolilabana sugu o sugu n'a bɛ adamaden minɛ jimi jama gili de b'a furakɛ awɔ an ka bamananw b'a fɔ a bɔ k'a kɛ dɔw b'a gosi k'a don cɛbilenkɛ la o yiri de ko don dɔw b'a gosi k'a don ntomo na dɔw b'a gosi k'a don do la karamɔgɔ o yiri gili a ye fara o zoforo kan han a bɛ ɲini ka ban pɛrɛdima fɛn fɛn ye anw kaw fɛ yan ne tɛ o jugu ye dɛ balo bɛ sɔrɔ sa ni sarabo njeni ninnu tɛ sa a ye k'an mago sa de zoforo b'a fɔli min kɛ k'a kana yiri tigɛ ko fore min b'anw fɛ yan jimi jama b'a bɛɛ rɔ mɛ n'i t'a dɔn i t'a dɔn de jimi jama ye jelilabana bɛ fura ye mɛ i ka kuma nin n'i cɛsiri nin fɛ i bɛ mɔgɔ caman kɛnɛya dɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen wariba b'a bolo a bɛ taa n'a ye faransi a bɛ taa n'a ye alimaɲi k'a bɛ taa joli ko kalo kelen ni joli ma ko a tɛ lafiya k'a kɛ jimi jama ɲini ko ka jimi jama gili bɔ k'a kɛ nɛrɛ ro nɛrɛ suŋo bɛɛ kɛ tigɛ Maïga ne kuma dɔ fɔ sisan e bɛ dimi nka ne tun bɛ se k'a fɔ Maïga an tun ka kan ka nɛrɛ sɛnɛ ni ala cɛ Mali la an tun ka kan ka nɛrɛ défense ta an tun ka kan ka si défense ta an tun ka kan ka ntɔmi défense ta tubabu nana an ka jamana kɔnɔ yan u nana yiri naani de sɔrɔ yan
mais yiri nani no mo nya do ne Bourama do que sur producteur be balulo to nana soro tuma mina be do on ka jabana ni kuna nana soro nere ba mulo ya amba mfurake na umo yirana nana soro ntomi ba mulo ya amba mfurake na umo yirana nana soro le mudu kumuni ba mulo ya amba mfurake na le mudu kumuni mana ke be den to be da ko nyamanto a to be da ko bonfe a to be da ko kumfe ko ibi de mi ne ka ta da fo gardien kabru do gardien ke filengurata ke ta le mudu kumuni den ta kala ko da ide we bo do la ko lo an ka bi baro to ta danzo Ibayo Bourama jama kosebe nga emission na sala kunche wala ye kuma kan laba mun fo sisan kosebe fanga be na kosebe mo chama ngutin do ka ko yiri nani mumbe to wona na so ya no bi mo ira farafina o ma ira farafina so to no be exporter ndo mangolo nu fen ben na o kofe awa ya ni melon nu musa on ya bon amé foli di bema mo be kan suni wati na emission Doni Kènè an ba ko na la bi ani an fa na mo ke gufana ko no Bourama Bagayogo an ba le fembi sungole ko na la amena kuma kan labanda ma emission kono aka kuma kunche kuma kan ka duwa uke ya ala ka shijo akene ake ka be ni emission nyo de munte bitay aw dan so kan ko ne ko be mi fo kuma kala bana ika mission diarani kusebe ka mission diarani me be fu be mali mo be fu me kerengere ni nyala mbanga fantigu nu fu be nambe mi ni ne be sambi kononton ani seginde la be mi ni jamana deun fe ni dara mɔgɔ la ma da mɔgɔ min kɛ do la u ka kɛ ala yɛrɛ kama mun y'an kunani n'o ye an ka fanitigiw ye u ka to olu k'u ka ɲɛlamɔgɔ ta u kɛ da olu la n'olu dara mɔgɔ la an dal'olu la dɛ o de bɛ jamana ni lafiya an mɛnɛ digisi dɔgɔso la dɛ ninnu ka kibaruya fɔra an ɲɛnɛ kɛ min kɛ ne yɛrɛ ɲɛnɛ a bɛ kɛ sa san 40 ni kɔ ye awa ko mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ na jamana lafiya nun tate wari ko de dangama ko de do kon be min yinu fe u ku ka baraka u hakilna la u kana na mogota mogo min tise jamana koro fen tise jamana koro u kana no tade mu me si jamana koro u fenen ku ka dana mogota mogo mun tate wari ko ye u tate foye ala sugu sogo nte mogo ala sugu sogo awo yenka mala ba aywa mba fo bela yele ma ko aw dan so ko ne be dansi nga bi emission na bi amé do ko ala ka sungolo time ko duma mala Kènè di ala ka faja bo di mo be téléphone numéro la mba Bourama ta o 75 17 08 44 abaka teme vidéo du mala la on yebala ani 77 66 69 32 oui amadi Bagayogo tayo ni flabe numéro direct di abu wole na mu so ba sen ko wole wol ma be ko mo fo WhatsApp sans fait donc ne rega téléphone numéro 94 88 90 10 donc ama bitable on va kambe émission actuelle média sans fait